nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosikan ye nin ye Bamakɔ a n'a lamini na a ɲɛ 18 o bɛ Cotonou Benin faba kɔnɔna la. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn min sɔgɔlen bɛ an ka nɛgɛ n'an ka kunnafoni siraw la nin waati in na. Nin ye Mali kura jɛmukan kɛnɛ sigikan ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC. Bi ye juma ye janvier kalo tile 10 san 2025. Kunnafoni kumabaw olu filɛ nin ye ninnu ye. Los Angeles ni y'a tile 4 ye tasumaba jeni in bɛ senna a kɛra mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna sababu ye nka halisa pompiers bɛ u seko damayira la yaasa ka tamɛnɛ nin faga. George Atino bɛna a ɲɛfɔ an ye jɛmukan kɔnɔna la. Kunu Benin kaɲakaɲan fanfɛla la u ka sɔrɔdasi lakanakɛla 28 ɲɔgɔnna fagara cɛ marifatigiw fɛ. Triple point u ni Burkina ani Niger dancɛw la. An bɛna détails di aw ma a conditions kan. Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Ouattara ye a ka ŋaniyaw jira k'a bɛna tɛmɛ ni a ka jamanakuntigiya baaraw ye a ka jamana ye nka a ma sɛbɛntiyali di kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka cɛbɔya kan ka kɛɲɛ ni u ka ɲina jamanakuntigi ɲini kalataw ye. An bɛna an ka laselikɛla ka bɔ Abidjan lamɛn a kan. Nin kunnafoni ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni wɛrɛw tɔmɔlenw ka duniya kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan kunnafoni kɔnɔ. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye tuguni ko kura aw k'aw bisimila an ka kunnafoni kɔnɔ ka tɛmɛ ne kunnafoni Los Angeles l'Amérique jamana tile bi sigidaba o kɔnɔna na tasumaba tile 4nan de filɛ nin a bɛ ka jenini kɛ a kin dɔw yɛrɛ kɛra i b'a fɔ komi tomo ka ban ne ka tila ka mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna olu ka saya kɛra olu sababu ye nka bi halisa pompiers bɛ u seko damayira la yaasa u bɛ se ka tamɛnɛ ni faga cogoya min na. George Atino. Tasuma kami walakatala ka hektari ba 34 ɲɔgɔn jeni ani ka so ba 10 o la taga sisi fɛ. Bɔlɔnbɔlɔnw ani sigidaw bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana sa ka kɛ bugurijɛ ye. Bilal Toki ni ale ye so kɔlɔsibaa ye ale bɛ maa damadɔninw cɛla minnu bɛ yala la hali bi bɔlɔnbɔlɔnw kɔnɔna la. It's hard to explain. I mean, like 2-3 days ago it was. A ɲɛfɔ ka gɛlɛn ni miiri tile 2 ni tile 3 tɛmɛnw na yan yɔrɔ tun cɛ ka ɲi kosɛbɛ nka bibi na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jenina fɛn bɛɛ lajɛlen tagara sisi fɛ tasuma ye yɔrɔ bɛɛ jeni i ɲɛ bɛ mɔgɔw ka sow la mobiliw a bɛɛ lajɛlen jenina fosi tɛ yan bilen nin ye masimaba ye sa. So it was pretty tragic. Tasuma kasara in ye maa dɔw bɔnɔ u ni la. Los Angeles marabolo a lakanabagaw ka ɲɛma Robert Luna ale y'i kanbɔ k'a fɔ ko olu b'a dɔn ko maa kasarataw kɔni k'olu hakɛya bɛna yɛlɛ ko de y'a to k'a tɛ fɛ ka kasaratɔ hakɛya jɔnjɔn o jatew da kɛnɛ kan. We want to give the most specific, accurate information. Tiɲɛ don n tun ye kuma ta siɲɛ laban min na n tun y'a fɔ ko maa damanin don n tun ko maa 5 yɛrɛ nka an b'a dɔn k'a fɔ ko nin kasara bɔra ka taa cogo min na maa kasaratɔ kɔni hakɛya bɛna caya maa minnu bɔnɛna o ni la dɔ bɛna fara o kan o de to an bɛ kuma min na hali sisan ni waati na n tɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn di aw ma fɔlɔ sabula ni an ka sigida la a bɛ i n'a fɔ mugujugu pɛrɛnta dɔ de jiginna a kan fɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛna an ka mara in kɔnɔna la ni ye dusukasiko ye. It doesn't go beyond what we're hearing now. Joe Biden wanted to wait to announce the exact number until it was safe for human remains detection teams to conduct house-to-house searches. President Joe Biden promised on Thursday that the federal government would reimburse 100% of the recovery for the next 180 days. N kanbɔ k'a fɔ mara ɲɛmaaw ye k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan cogo min na u ka se ka fura sɔrɔ ni kasara in na. Bakuruba la tasuma kami 5 ɲɔgɔn o de bɛ senna ni waati na Los Angeles nka ka kɛɲɛ ni waati taabolow ye pankuru olu sera ka pan ni ka ji fili kuluw kan walasa ka se ka tasuma faga o kɛra dɛmɛba ye mun sera ka tasuma fagalanw dɛmɛ dugu ma olu ka se ka taa ɲɛ ni u ka baaraw ye cogo min na tasuma ka se ka mada Los Angeles mara kɔnɔna la. Sisan an bɛ taa Burkina jamana kan yen nɔ wasabulon ɲɛmɔgɔkɔrɔ Alassane Bala Sakande ka fara mɔgɔ 5 wɛrɛw kan nɔ minɛna kiiri fɛ ayiwa k'u ye yurukuyuruku kɛ forobafɛnw kan yaasa ka ɲɛdɔn a la ayiwa an ka laselikɛla Kader Traoré ka bɔ Wagadugu ale b'an bolo direct la ayiwa Kader an ka foli b'i ye a yirala k'a fɔ ko procureur ye laseli kɛ k'a ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ jamana wasabulon ɲɛmɔgɔkɔrɔ kan ani mɔgɔ wɛrɛw kan a koɲa bɛ cogoya jumɛn na. Anw la Kayatu Traoré anw la BOA bamanan lamɛnnikɛlaw bɛɛ i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na Wagadugu ka kiiritigɛsoba
ale ka ɲɛma min ye procureur Bazier Blaise ale ye laseli kɛ bi sɔgɔmada in na k'a yira ko olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa laseli caman le kan minnu kɔnɔ a yira kɔni ko fasoden dɔw kɔni olu da yira yuguyugu ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se wasaden bulon kɔrɔma ɲɛma fɛ min ye Bala Sakande ye ale min tun bɛ wasaden bulon kan kama sɔrɔ président Roch-Marc Christian Kabore ale tun bɛ Burkina Faso ka jamanakuntigiya la o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ a y'a yira ko jalaki min kɔni o bɛnnen don Bala Sakande kan o ye ko ale sera ka a da don yuruguyurugu ko dɔ la minnu ye ka se ka wari di maa dɔw ma minnu t'u dangani tɛ ko o kɔfɛ fɛnɛ olu sera ka gafe dɔw bayɛlɛma ka wari caman la fɛn dɔw kan min tun ye ka san ka di Assemblée nationale ma ko o ko ninnu fɛnɛ o dangani tɛ ko o kɔfɛ fɛnɛ ko Bala Sakande kɔni ale ye wari tilan maa dɔw ye wari tilan cogo minnu ma se ka dakelenya sariya sira kan ko olu ye o sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛɛ kɛ nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a yira ko Bala Sakande kɔni ale bɛ jamana kɔ kan sabula hakililajiginna an bɛ se ka min fɔ ale tun ye jamana bila ko a bɛ taa a yɛrɛ furakɛ jamana kɔ kan nka hali bi a b'a se ka na faso kɔnɔ tuguni kiiritigɛla kɔni ko ni sɛgɛsɛgɛli kɔni nana bila ko n'a nana se ko kiiritigɛ kɔni nana se kɔni ci bɛna bila jamana nin ma o ka se ka Bala Sakande sɔgɔ ka na Wagadugu yan. Ayiwa Kader yala kiiri ɲɛmɔgɔ ale ye kiiritigɛ don boloda ka ban wa u ye don dɔ fɔ kiiritigɛ kow la wa? An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɔni kiiritigɛlon kɔni o ma boloda fɔlɔ nka a y'a jira ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni o b'a sen kan sabula maa 5 minnu kɔni o yira ko olu fɛnɛ faralen don Bala Sakande kan ni yuruguyurugu ko na ko tigɛlara olu bɛɛ kan ko o kɔfɛ fana Bala Sakande ka makoɲafɛnw a ka nafolo bi yɔrɔ o yɔrɔ la jamana kɔnɔ ko olu sera ka o tigɛla o bɛɛ kan ko a yira fana ko a ka bonlaw ani a ka makoɲafɛn baba minnu an bɛ min fɔ i n'a fɔ foro i n'a fɔ terrainw i n'a fɔ so jɔlenw kɔni ko olu kɔni o yira jamana kɔnɔ caman ka taa Wagadugu ka taa se n'a ye Banfora Bogo de la So walima Kudugu Wayibiya yɛrɛ ko olu sera ka o tigɛda o ko ninnu bɛɛ kan a yira fana ko o ko ninnu bɛɛ de kosɔn fana yuruguyurugu ko ninnu sera k'a to Bala Sakande kɔni ale sera ka wari caman bɔ faso ka nafolo kɔnɔ wasaden bulon kɔnɔ. An ka foli b'i ye Kader Traoré nin tun ye VOA Banbara ka laselikɛla Kader Traoré ka kumakanw ye ka bɔ Wagadugu. Ayiwa ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye halisa kunungo Benin kaɲakayan fanfɛlaw la u ka sɔrɔdasi lakanakɛla 28 fagara cɛ marifatigiw fɛ ka taa u ni Burkina ani Niger dancɛw la. Mariam Traoré b'a ɲɛfɔ. Ni san damadɔ laban ninnu na ko dɔ bɛ ka fara jadi jɛkulumaw ka dankariliwalew kan Benin jamana kɛɲɛkayan fan fɛ. U ka jamana ɲɛmɔgɔw ye minnu jate i n'a fɔ groupe État islamique minnu ni Al-Qaïda bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o jadi jɛkulumaw n'u bɔra u kɛrɛfɛ jamanaw kan ko ka taa dankariliwalew kɛ u ka jamana kan. Benin jamana n'a ni Burkina Faso bɛ dancɛ bɔ kelen don jadi kɛbagaw ani jɛkulu maramafɛntigiw dagayɔrɔ n'u ka walejugu kɛyɔrɔ dɔ ye. An kelen don ka dɔ fara an ka wulikajɔ fɛɛrɛ kan. An bɛ waati min na jadi jɛkuluma maa 40 ɲɔgɔn de bɛ minnu bɛɛ lajɛlen fagara. Nin kɛra u ka finitigi ɲɛmɔgɔ dɔ ka laseli ye AFP ale ka kunnafoni di so kan. Décembre kalo waati Benin jamana finitigi mɔgɔ 3 fagara ka fara finitigi 4 wɛrɛ joginin kan min kɛra Benin kɛyanfan ka taa kɔrɔnfɛn fan fɛ. Juin kalo waati finitigi 7 fɛnɛ fagara dangarili dɔ senfɛ min kɛra u ka parc national la Panjari n'o yɔrɔ kofɔlen bɛ Benin ani Burkina Faso dancɛ la. Kunnafoni labanw b'a sɛbɛntiya ko Benin jamana ɲɛmɔgɔw kɔni tɛ ka dɔ fara u ka kunnafoni di kan min bɛ tali kɛ jadi jɛkulumaw ka bingaliwalew kan n'o daminɛna kabiri avril kalo san 2023 waati o waleya ninnu daminɛna ni bingaliwale 20 ani kɔ ɲɔgɔn ye u ka jamana kɔnɔna la min daminɛna kabiri san 2021 u ka ciladen ɲɛmɔgɔ dɔ ka fɔla AFP ka kunnafoni di so kan k'a ka ca ni Benin jamana finitigi 121 ye minnu bɛɛ lajɛlen fagara kabiri san 2021 ka se décembre kalo san 2024 ma. Yala kɔlɔlɔ bɛ nin lakanabaliya ninnu na min filɛ nin ye ka Benin jamana sɔrɔ kunungo wa yaasa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a kunya la ka jaabi sɔrɔ a la an ye wele bila Mohamed Abdel Al-Khalil ma ka bɔ Bamakɔ ale ye Sahel bolow lakana dɔnbaga lajɛ ye. Mohamed an ka foli b'i ye. Ayiwa nin y'a dɔgɔkun damadɔw ye nin y'a waati jan Benin bɛ gosi a bɛ fɔ waati caman nin y'a kalo caman tɛmɛnenw ye u bɛ Benin kayankayan fanfɛla nin la gosi a bɛ fɔ ko u gosira cɛ marifatigiw fɛ mais nin zeyina ta kɛra
mɔgɔ 28 ɲɔgɔnna fagali ye yala ni ɲɔgɔn delila ka kɛ wa est ce que nin ma caya ni a bɛɛ lajɛlen ye e bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ jihadimɔgɔw ni dansagokɛlaw ka nin gosili ninnu na ka taa Benin dugu la jamana min bɛ kɔgɔjida la n'a tɛ Sahel yɛrɛ bolo kɔnɔna na kuma b'i bolo. Alors an bɛ VOA lamɛnbaga bɛɛ fo k'aw yɛrɛ fo a ka cɛsiri la fo ko in a ma bali n na parce que VOA kelen in kan n delila k'a fɔ depuis 2018-19 ka se nin fɛn ma k'a fɔ n ko kɔlɔlɔ min bɛ Sahel jamanaw kan n'o ye Mali ni Burukina ni Niger n ko pays côtiers ani pays mun n'a fɔ ko Golfe de Guinée ni Côte d'Ivoire b'o la Togo b'o la Benin b'o la n k'u fana k'u jantu yɛrɛ la k'a fɔ n ko parce que an y'a jateminɛ depuis 2020 ko kɔlɔlɔ ye n'o ye jatigɛ kɛwale n'o ye terrorisme a b'a ka kolokolo ka taa o jamana ninnu kan donc ni Côte d'Ivoire la attaque kɛra Côte d'Ivoire Grand Bassam o nana ka na plage attaque ka b'o la n'i ye nin historique bɛɛ lajɛ i bɛna ye k'a fɔ mun ye Benin jamana ye ani Togo u delila ka gosi région a fɔ ma ko région limitrophe centre du Sahel Benin ni Togo gosili kɛr'u la maa 12 sara Benin parc national la kɔnɔ en juillet dernier ni tila ka na Togo fana la ye avant poste dɔ tun bɛ yen mun bɛ fɛnkɛ ka di maa 12 sara ye u tilala ka état comme on appelle les vrais explosifs mɔrɔmafɛn minnu bɛ tunu yɛrɛ kini bolofɛn yɛrɛ la kan o dɔ explosera Kangadi donc nin bɛɛ tun ye taamasiyɛn k'a fɔ ko Benin tun kan ka cogo dɔ a yɛrɛ la mais jateminɛ kɛra k'a fɔ ko nin Sahel jamanaw de ka kungo ye ka ɲin'u yɛrɛ kɔ mais u ma ɲin'u yɛrɛ kɔ yɔrɔ dɔ la fana an bɛ nin yɔrɔ fɔ nin kunun ta a juguyara mun na parce que 12 14 n'a nana ka na dumuni na ka kɛ 28 et puis a 28 fana na ka kɛ fitinijugu de o koba de ye Mohamed ayiwa a bɛ komi siraw tigɛra ani Mohamed ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan sisan ayiwa a yirala k'a fɔ fɛn min ye u ka jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara ale bɛ ka sigana bila jamanadenw na a ka cɛbɔyaw kan san 2025 jamanakuntigiyaw ɲini kalataw senfɛ a ye laseliw kɛ k'a fɔ ko a bɛ to ni a ka jamana baaraw ye olu bolo kan ne nka a ma sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ ko a kɛlen bɛ ka danatigɛli kɛ k'a ma danatigɛli kɛ fɔlɔ ka bɛn a ka cɛbɔyaw ma VOA Banbara ka laselikɛla ka bɔ Abidjan an k'ale lamɛn Alpha Ka. Jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara ka kuma kɔnɔ kunungo a y'a yira k'a fɔ ko nin ye a san 5 ye ale de tun y'a fɔ ko a tɛna a kanbɔ bilen kɛnɛ kelen in sanfɛ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ nka ko a ka politikitɔn RHDP maaw ka kuma kɔfɛ ko a sɔnna bi k'a y'a ye ko a tun ye hakilina ɲuman ta o kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na fo sisan ale ma latigɛ ta fɔlɔ yala ni a bɛna a kanbɔ kalata nata la walima ni a tɛna a kanbɔ nka ko tuguni ko kɛnɛ kelen in sanfɛ RHDP cɛ caman bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ cɛbɔw ye ni u bɛ se ka baara kɛ ka ɲa n'a fɔ ale yɛrɛ. Mais je peux aussi vous rassurer que je suis en pleine santé. Alassane Ouattara y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ yɔrɔ min na bi a ka kɛnɛ a ni la kosɛbɛ wa kɛnɛya min b'a kan o b'a to ale bɛ se ka jamana in mara hali bi ko a ka di a ye a ka continuer ka jamana in mara. Dugu kɔnɔ bi sɔgɔmada in na nin kuma in lakalila kosɛbɛ wa an b'a ye fana hali kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ maa caman ye a kuma fɔ hakilinataw ye fila ye fɔlɔ maa dɔw ko nin kuma in b'a yira siga si tɛ a la ko jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara bɛna a kanbɔ kalata nata an bɛ se ka Joël Nguessan ni ale ye minisiri kɔrɔ ye segi ale yɛrɛ ka kuma kan a ko hali ni jamana ɲɛmaa ma a ka cɛbɔya la perepere latigɛ nin wagati in na k'a ka nin kuma in b'a yira k'a fɔ ko RHDP tɔndenw bɛɛ ka wuli k'u jɔ u ka baaraw daminɛ sabula ko Alassane Ouattara kɛtɔ don cɛbɔ ye kalata nata la RHDP tɔgɔ la dugudenw ka hakilinataw ye fila ye maa caman ko a tɛ olu fɛ baasi ye Alassane Ouattara ka a kanbɔ tuguni sabula ko a ye baara caman kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ bibi in na siraw caman dilanna sow caman jɔra wa ko maa caman lafiyalen don Côte d'Ivoire bɛ ka taga ɲɛ nka o n'a ta o ta ko fantanw tɔɲɔlen don fantanw tɔɔrɔlen don kosɛbɛ wa ko sɛgɛn bɛ maa caman kan dugu kɔnɔ
o kɔfɛ ko a tɛ olu fɛ baasi Alassane Ouattara ka a kanbɔ ni a bɛ se ka na ni dɛmɛ ye bɛɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na Côte d'Ivoire kɔnɔ. Fangɛrɛw fɛ maa caman ko olu haminen don sabula ko Côte d'Ivoire ye gɛlɛya caman sɔrɔ politiki ko la ka tɛmɛ ko ni Alassane Ouattara bɛna a kanbɔ a k'a to Laurent Gbagbo ni o balilen do bi k'a kanbɔ kalata nata la o fana k'a kanbɔ o kuma na bɛɛ k'i ta kɛ wa k'a bɛɛ ka kɛ bɛn kɔnɔna na ani karama kɔnɔna na. Alpha Ka, VOA Bambara tɔgɔ la. Ni y'an seli an ka kunnafoni tako fɔlɔ kuncɛ wagati ma an bɛ to nɛgɛ kan ayiwa k'an tulo kɛrɛmu bɔ an bɛ segin ka na sisan ka na jɛmukan tɔ ni kunnafoniw di aw ma tako filanan kɔnɔna la a k'an bɛɛ sɔnni. An balimaw aw ni yantuma o don Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron y'a bisigiya ko jo bɛ Faransi bolo k'a ka sɔrɔdasiw banban Sahel jatigɛ wale kɛlɛliw la kabini san 2013 nka ko farafinna ɲɛmaw ɲinana ka barika d'a ye k'u ka waleɲumandɔnbaliya jalaki a y'a jira fana ko anw ye hakilina di farafinna jamana ɲɛmɔgɔw ma k'an ka sɔrɔdasiw jɔyɔrɔ labɛn ko kura a ka kuma kɔnɔna na Faransi cidenw ka san o san lajɛrɛ b'a la. Aw hakilina ye mun ye Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ka nin dantigɛli na aw fɛla ye jumɛn ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon janvier kalo o tile 10 san 2025 nɛgɛ kaɲɛ 19 ka se 20 na o jɛmukan la a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa ne balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ kɔ dɛ. Ayiwa sisan an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ an k'an Njayi Sanu lamɛn a ka laseliw kan Burkina bɔlɔn. Bɔlɔnya ye siya ye nɔrɔjuguya balani lo min na kabini lawale seni sanfo sanji 20 kɔ bi o kalama kabini keli. Ko ni fula bɔlɔmuso ma ko n'a janya ɲɔgɔn la ɲɔgɔn ye wula sɔgɔma ko dɔw bɔ janya fana y'a mɛn kuna fula ɲɔgɔn ne ti o filara kelen sa so n'a jana ɲɔgɔn ye kɔni a ti ka wari ban sa ti fɛ kɛ fantan ye fana. Mɔgɔ mangoyani lo kanu sira kan bɔlɔmuso lo Awa Baro ye ɲani gɛma n'a fiman bɛɛ ye o kora. Ni kamele dɔ kɛra ɲɔgɔn fɛ ta a bɛ nafa ɲɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ ye n'o y'o kamele tɔgɔ sɛgɛsɛgɛ k'a lɔ dɔrɔn u bɛ taa f'a ɲɛna k'e bɛ tugura nin de kɔ k'i t'a siya la ko bɔlɔni ka kɛ sababu ye i yɛrɛ y'i den sɔrɔ ni dɔw ye u bɛ taa k'o to i n'i den bɛɛ ne ka den premier yɛrɛ bɛ ne bolo a bɛ ni san 14 depuis a wolola ka kɛ den a fa kɛ ma dɔrɔmɛ 1 ma ko ɲa ye k'a sababuya kɛ bɔlɔn ko ɲa. Kelen minnu bɛ poro ka furu ni siya wɛrɛw ye sɛgɛn dan o sigida ra an ye Korotimi Tiyoro sɛgɛrɛ a ka gaso ra. Ni ko bɛ tan i b'a ye i bɛ dɛndɛn ele bɛ dɛndɛn mɔgɔw bɛ ɲuguira dɔw b'a ye comme i ti buna adamaden quoi n ka furu kɛra cɛ ka mɔgɔ caman ma sɔn ka na ka sababu kɛ bamusoman ma sɔn ko dɔ tun bɛ a ye bɔlɔmuso ta ye bari tun b'a fɛ donc k'a ye bɔlɔmuso ta a tigi bɛ na. Ele cɛ bɛ baara le kɛ. N cɛ bɛ commerce le kɛ. A ye furu ni dɔ bɔra ka jago ra wa. Ni dɔ ma fara kan dɔ ma bɔ a ra. Ka kɔn furu ɲɛ ale ka sunguriya ma nɔgɔya bolo fiyewu. Bon yanni n bɛ furu n tun ye den sɔrɔ ni cɛ dɔ ye mais sincèrement a tun tɛ n siya lɔn mais après l'accouchement k'a nana n siya lɔn donc a y'a yira n na k'a fɔ sincèrement ale b'i fɛ mais ale ka famille tɛna n ka siya accepter. Janfan jugu palon jɔmaya ka taa diɲɛlasigi kasa ci Awa Baro nun na i n'a fɔ a ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn kɔ. I bɛ maloya ka bɔ parce que souvent tuma dɔ la i yɛrɛ bɛ to taama na ten groupe dɔw sigilen u b'a fɔ an ma nin den tatɔ yan bɔlɔn ou soit u b'i tatɔ to ten u b'i tɔgɔ lɔn u b'i fɛn bɛɛ lɔn u bɛ sin ka fɛn ma dɔrɔn ko bɔlɔnden somɔgɔ tuma dɔ yɛrɛ nana kɛ ne y'an ka lu yɛrɛ bila pewu ka taa to wali lu yɛrɛ kɔnɔ pour que i ka sigiyɔrɔ sɔrɔ quoi hali sisan ne dɔgɔnin dɔw u y'a ta ka di cɛ ma zeni bɔra a ka na kɔgɔ bɛɛ bila kɔɲɔlon bɛɛ bɔra an ka kari kɔfɛ ta dɔ taara fɔ zeni ye ko bɔlɔn kɔgɔ ni tora yen. Ni hakilisigi tɛ bɔlɔnden caman ka kalan bɛ fereke sira kan ala ni kɔrɔmatigɛni bolo Bintu Kulibali ale y'a ta kɛ musokisɛya ye. Donc école kɔnɔna ne kɔni n kɔni yira ne ka bɔlɔya ma ne bali ne ka kalan foyi le ma ka ne bila ka ne ta primaire la ka taa bila secondaire la université kɛ voilà alors la n sigini ye ne tɛ master 2 le den fɛ.
a bɛ musow ra wa a bɛ cɛw yɛrɛ la fɔnɔ. Sunkalo Konate ale ye kalanden ye sanfɛ bon na. Bi a nana bɔ a ka karamɔgɔ kɔrɔman ye. Bon, waati dɔ b'a ye e tora kelen quoi, e tora kelen groupe nun bɛ former mais o ma e don groupe nun na parce que e ye bɔlɔ ye. Parce que ko bɔlɔ ka ko tɛ taa. Voilà, ko ni bɔlɔ jɛna par exemple ni bɛ ɲɛfɛ, par exemple i bɛ se ka si kɔ. Il y avait des ballons mais olu y'a fɔ k'olu ye dafe ye. Ka bɔlɔ ka fan don journée culturelle na ne kelen de tun b'ale kɛ université la. Tɔɲɔni barika bonyani ale bɔlɔnw tɛ baara sɔrɔ diyara. Seydou Dayon a y'an seere. Artiste dɔ tun b'an fɛ a tun bɛ dɔnkili la mais an yɛrɛ y'a encouragé komi bɔlɔn don a ka banba ka dɔnkili bɔ wula bɔlɔn fana bɛ lɔn directement ba mun ni jouera ni a ka patron y'a gbɛn ka bɔ baara la muso n'a ka den 4 bon ko parce que ale tun b'a lɔn ko bɔlɔn don. Walisa ka ɲɛyɛlɛ don o tagaborow kan Seydou Dayon ale ye gafe bila sen kan a bɛ bɔlɔw ka landa o ka kɔrɔlen ko an'u ka tɔɔrɔ n'u ka sɛgɛn lakari yɔrɔ min. An y'a ɲini a fɛ a ka dakuruɲɛ kelen fɔ an ye bɔlɔn buruju kan. Voilà, bɔlɔn yɛrɛ bɔra julaw kɔnɔ de. Ça veut dire que ni bɔlɔn buruju ta o bɔra Guinée Conakry. La mais maintenant kɛlɛ min kɛra bɔlɔn ni minnu nana ka na k'o bɛ royaume ninnu sigi ni kɛlɛ caman minnu kɛra olu nana ni bɔlɔn ye olu minnu ye kɛlɛ kɛ ni bɔlɔn o ma se bɔlɔn kɔrɔ ni olu tilala k'a fɔ bɔlɔn ma tuguni mɔgɔ minnu y'an bɔnɔ an ka kɛlɛ la an bɔnɔbagaw nana kɛ bɔlɔn ye. Donc minnu ma se sɔrɔ ni olu de commencera ka bɔlɔn mangoya mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ a y'a yɛrɛ kɔrɔsiwra. Mɔgɔw bɛ yen minnu lanulu bɔlɔnw na n'o bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ n'o ye kasi tɛ sɔrɔ min na i n'a fɔ Lasina Tarawele ɲɔgɔn. I fɛrɛ ka minɛ kuma kɔrɔ la can kɔrɔ tɛ quoi ba ne sigi n'o ye ne ko caman kɛ n'o ye gasi ma ne sɔrɔ depuis ne san 20 ka ko fɛ problème ma don n'o cɛ. Dɔɔni kɛra duguduguni na ni Sigɛni min ye Jɛnɛba Dayon ye ale b'a fɛ bɔlɔndenw k'o yɛrɛ yira i n'a fɔ Burkina den tɔw. N'i y'a fɔ a tigi ɲɛna n'a bɛna a ka mɔgɔya kɛ ne ye a b'a ka mɔgɔya kɛ ne ye a kan ka siya nin dogo n'i y'a ye b'a dogora ko dɔ de kɔni b'a la fɛn dogota de ma ka go. Ale ni o dalɔni tɛ a yirara ko bɔlɔn bɛ sɔrɔ Burkina tilebenya fan fɛ siya ma i n'a fɔ province ɛkɛ 6 ɲɔgɔn na. Mali la Donko ani Soko kun bɛ kɛnɛba ne u b'a wele ko États généraux de la culture o kɛnɛw sigira tile 3 kɔnɔna na Mali Donko a n'a Seko cɛmɔgɔbaw u bɛna taa kumaɲɔgɔnyaw kɛ u ka baara taabolow kan. Mariam Kuyate VOA ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ a ɲɛfɔ an ye. I n'a fɔ jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta a ye laseli min kɛ a ka san yɛrɛma kɔrɔfɔw senfɛ min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko san 2025 ko bɛna kɛ Donko ni Seko san ye Mali jamana kɔnɔ o baaraw kɔni nun dola bi min ye Bamakɔ lajɛrɛsoba ye CICB ye min yɛrɛ senfɛ sa an ka Donko ni Seko ma mafalenba caman yela a kɛnɛ kɔnɔ minnu y'a yirana k'a fɔ ko nin ye fɛn ɲumanba ye ko sabula nin ye fɛn fɔlɔ ye min yɛrɛ kɛla Mali jamana kɔnɔ k'a bɛna kɛ sababu ye ka Mali Donko n'a Seko yiriwa Mali kɔnɔ ani diɲɛ bunakun kan. A sɔnna ka nin kɛ artiste ye fɛ Mali sigifuradama kana bila bila a siɲɛ fɔlɔ ye nin ye ni maa n'i yɛrɛ dɔn i b'i ka kɛwale dɔn i b'i taabolo dɔn bon nin y'an danbe ye nin y'an taabolo ye donc maintenant n'a sera k'o sigi sen kan o b'a jira k'a fɔ ko jamana in kanu b'a la jamana in hinɛ b'a la a bɛ fɛ an ka taa an yɛrɛ ye. Seko ni Donko a bɛ jamana lakodɔn a bɛ na ni bɛn ye a bɛ na ni kelenya ye a bɛ na ni ɲɔgɔn faamu ye a bɛ na ni basigi ye a bɛ na ni yiriwa ye parce que fɛn minnu b'a kɔnɔ olu bɛ se ka feere de n'u feerela a bɛ na ni dutigi joli bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ a bɛ mɔgɔ joli bila bɔ chômage la a bɛ na joli don jamana ka kɛsi kɔnɔ nin bɛɛ de b'a kɔnɔ. A kɛnɛ kan a kɛla nisɔndiyaba ye bawo dɔnkilidalaw fara kɔrɔdugaw kan u y'u ka Seko yira. Min ye général Abdoulaye Maïga Mali ministre ɲɛma ni nin kɛnɛ ɲamaya dira a ma ani général d'armée Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ ko yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ o kama ni san ka kɛ Donko ani Seko san ye ko ye fɛn belebele ye. Je crois qu'en bamanankan na an yɛrɛ b'a fɔ ko sudon yiridon ni ɲɔgɔn tɛ je crois que i culture filale a ka gɛlɛn i ka se k'i yɛrɛ an bɛ Mali kura mun ɲini a tɛ taa culture kɔ
crois que an bɛ ka problème fɛn fɛn gérer la bi caman bɛ yen parce que vraiment an ka tabiyaw olu tilara n na kosɛbɛ donc kɛnɛ mun sigira sen kan vraiment an b'a ɲini jama fɛ k'an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna la cogo min na vraiment o miirinaw je crois que o de ye états généraux yɛrɛ objectif dɔw ye mais jɛnatigɛ kɔnɔ n'i tunni yɛrɛ la je crois que yeli ka gɛlɛn kosɛbɛ. An ka dɔn k'a fɔ tile 3 kɔnɔ min ye seko ni dɔnko o dɔnnikɛla ngaraw ye olu bɛna fɛɛrɛ salenw sigi sen kan yaasa min ye Mali culture ye o ka se ka san sɔrɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka laadalakow an'an ka tabiyaw olu fɛnɛ ka se ka ta bala sifinakaw fɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Senatolanta Bunagun kan dɔgɔkun laban in bɛna ɲaga kosɛbɛ bari Ligue africaine des clubs champions phase de groupe ani coupe de la confédération phase de groupe tile 5 ɲɔgɔndanw de bɛna tan o la club dɔw bɛna u ka quart de finale qualification ta a fan fila bɛ fɛ i n'a fɔ Ligue la Soudan Al Hilal ya ta cogoya min na tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ ani coupe de la confédération na Maroc Renaissance sportive Berkane ya ta cogoya min na tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ fana bi jumadon in na janvier kalo tile 10 san 2015 in na Ligue phase de groupe la groupe A de b'a daminɛ ni nɛgɛ 19 dana gosira MC Alger ale ni RD Congo tout puissant Mazembe bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kulu kɔnɔ Soudan Al Hilal ale de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ni kuru 10 ye n y'a fɔ cogoya min na ale kɔni qualifiera quart de finale la ka ban jɔyɔrɔ filanan bɛ MC Alger bolo ni kuru 5 ye jɔyɔrɔ sabanan bɛ Mali forobatɔn jɔkɔlɔsiba Jigi Jaraka tɔn Tanzania Young Africans bolo ni kuru 4 ye RD Congo tout puissant Mazembe ale bɛ jɔyɔrɔ 4nan ana laban na ni kuru 2 ye o kɔrɔ b'a yira ko tile 5nan ɲɔgɔndanw ma kɔnɔnen don kosɛbɛ sini sibiri ani sinikɛnɛ kari Ligue phase de groupe tile 5nan ɲɔgɔndanw tɔ bɛ tan Mali cɛbɔ o kɛnɛ kan Joliba Athletic Club don ale bɛ don tulon na sinikɛnɛ kari a bɛ Tunisie Espérance Sportive Tunisie bisimila Bamako yan stade du 26 mars la ni nɛgɛ 16 dana gosira o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ Joliba ka kulu kɔnɔnɔ ye groupe D ye a bɛ jɔyɔrɔ 4nan ana laban na ni kuru 2 ye min ye coupe de la confédération phase de groupe ɲɔgɔndan 8 ye olu bɛɛ bolodalen don ka bila sinikɛnɛ kari la janvier kalo tile 12 stade malien de Bamako Mali cɛbɔ o kɛnɛ kan ale bɛna taa Afrique du Sud Stellenbosch ka wele jaabi o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ ni nɛgɛ 13 dana gosira a ɲɔgɔndan ka gɛlɛn kosɛbɛ bari a nafan ka bon ni stade malien de Bamako b'a fɛ ka to tulon tɔ la a kana sɔn ka bin Stellenbosch ɲɛkɔrɔ n'i b'a dɔn ko jɔyɔrɔ filanan bɛ Stellenbosch bolo ni kuru 6 ye tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ stade malien de Bamako ale bɛ jɔyɔrɔ 3nan na ni kuru 4 ye CD Luanda ale bɛ jɔyɔrɔ 4nan ana laban na ni kuru 1 ye o kulu kɔnɔnɔ ye groupe B ye Maroc Renaissance sportive Berkane ale kɔni qualifiera ka ban o kulu jɔyɔrɔ fɔlɔtigi don ni kuru 12 ye hakilina jiginna phase de groupe nu tile fɔlɔ kɛnɛ kan Bamako yan stade malien de Bamako ye se sɔrɔ cilu 2 Stellenbosch ɲɛkɔrɔ kanankolo an ka tile 5nan ɲɔgɔndanw jaabiw ma kɔnɔ Ligue la ani coupe de la confédération na VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala selido ni bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan kɛnɛ la ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa a bɛ an ka kunnafoni ninnu sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan ani an ka pagew kan réseaux sociaux kan ka fɔ aw ɲɛna fɛnɛ aw bɛ Mohamed Touré sɔrɔ sisan an b'a fɔ kɛnɛ kan fitirimagɛn waati la n'o ye nɛgɛ ɲɛ 19 ye o tuma na a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ an balimaw aw ni yantuma o don Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron y'a bisigiya ko jo bɛ Faransi bolo k'a ka sɔrɔdasiw banban Sahel jatigɛ wale kɛlɛliw la kabini san 2013 nka ko farafina ɲɛmaw ɲinana ka barikada ye k'u ka wale ɲuman dɔn baliya jalaki a y'a jira fana ko anw ye hakilina di farafina jamana ɲɛmɔgɔw ma k'an ka sɔrɔdasiw jɔyɔrɔ labɛn ko kura a ka kuma kɔnɔna na Faransi cidenw ka san o san la
lajɛrɛ b'a la. Aw hakilina ye mun ye Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ka nin dantigɛli na? Aw fɛla ye jumɛn? Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon janvier kalo o tile 10 san 2025 nɛgɛ kaɲɛ 19 ka se 20 na o jamukan la a y'a tulo sɔgɔ Vio Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan. Ayiwa ne balimaw, ni jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ aw kɔ dɛ.